An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lase tuma bi araba ye araba min na bɛnnen bɛ nazara san kalo 12 na desanburu kalo dɔ bi o tile 29 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye lasɛri camancɛ ye an balona k'a fɔ bi o tile 24 ye jate la san kalo 5 na don hijira san 1443 san dɔ dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ direkaw fɛ yen wulikajɔ kɛbaw olu taara an ka jamana lakanabaw ka taa i ka dɔn k'a fɔ min ye tasuma don olu ka yɔrɔ la o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ sigifɔba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o baara bɛ sen an ka jamana kɔnɔ na o kujali baaraw olu bɛ sen an ka jamana kɔnɔ na o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min ye lakanabaliya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an balada k'a fɔ Moti marabolo kɔnɔ na n'o tulotigɛlen bɛ yen wulikajɔ kɛra dugu dɔw bɛ n'i y'a sɔrɔ ni ka se k'olu wuli ka b'u nɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi an ka jamana kɔnɔ na bɛɛ bɛ yɛrɛ ɲininka la n'i y'a sɔrɔ an bɛ waati min na n'o bɛ ka dɔn k'a fɔ sankura ale yɛlɛmani ko fɔ ka don sankura kɔnɔ na ka bɔ sankura kɔnɔ na o baaraw kɔni kɛlen bɛ ka dɔn k'a fɔ lakanabaw bɛ wulikajɔ la kalabankɔrɔkaw fɛ yen olu ka i ka dɔn k'a fɔ kɔmisɛriw ye wulikajɔ kɛ ni k'u tɛgɛ da maa dɔw kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ direkaw fɛ yen wulikajɔ kɛra an ka jamana lakanabaw an b'a ladan k'a fɔ gendarmenakaw ka taa se polisilakaw olu dagayɔrɔ jadiwala tigilamaw an b'a ladan k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ marifatigi jɛkulu dɔw ye k'olu de y'u kunda yen nka ka taa tasuma dɔ yen na o kɔni kɛra waati min na an b'a ladan k'a fɔ dugu kɔni olu girinna nka ka saga ni kunnafoniw ye e ka dɔn ko maa kɔni kunnafoniw na k'a fɔ k'o kasara la o kunnafoniw ma sɔrɔ nka n'i y'a sɔrɔ wulikajɔ min kɔni kɛra ko duguladenw yɛrɛ ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ni wulikajɔ min kelen filɛ ka ɲɛsin dugu ma k'a yira k'a fɔ fɛɛrɛw ka sigi joona min ye ka dɔn k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw ye ka se k'a bali n'o tɛ a dɔ bɛ dɔ la ko maaw kɔni hakilisigi kɔni e ka dɔn ko ni a fɔra ko maaw bɛ k'u kunda o kan ko nin b'i ka dɔn k'a fɔ dankari hakilisigiw la an bɛ dugawu kɛ wulikajɔ min kɔni bɛ senna bi n'i y'a sɔrɔ an ka jamana lakanabaw fɛ n'o tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka se ka jamana bila minɛnkɔrɔ kɔnɔna na ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ kalabankoro kɔmisɛri min n'i y'a sɔrɔ n'o ye 11e arrondissement ye o polisilakaw Mahamudu Jabate n'a ka cɛdenw k'olu ye wulikajɔ kɛ ka t'u tɛgɛ da maa dɔw kan n'u ye denmisɛnnin naka dɔw ye minnu bɛ n'u ka baara yɛrɛ tɛ dɔ ye maramafɛnjugu marafaw ka se k'olu kɔni mara ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ sɔrɔ panapana na u bolo ka dankari maaw la u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka taa maa ninnu ni ka taa tɛgɛ daw kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ nin baara min kɛra olu fɛ k'a kɛra i ka dɔn k'a fɔ sigilamɔgɔw ka wulikajɔ fɛ k'u tɛgɛ da olu ma wa ni ala sɔnna ma nin n'a ɲɔgɔnna caman bi na olu bɛ wulikajɔ la maa o maa bɛ n'i y'a sɔrɔ i bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maa an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya jamanadenw ma ka se k'u b'u ka taabolo kan k'u bɛ fu siri a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ka waleyajugu dan na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala u bɛ wulikajɔ min na jamana kɔnɔna na ala ka wulikajɔ ne ka yakubaya n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ murujan bi na nara marabolo kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ murujan yɔrɔw la wulikajɔ kɔni e ka dɔn tulotigɛlen bɛ nin waati na jamana lakanabaw fɛ u tɛ k'u tɔ to dɛ o wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu b'a la ka wulikajɔ tabi k'a fɔ u bɛ dankari an ka jamana de la ka jamana bɔ a tacogo kɔrɔw kɔnɔna na ka fɛɛrɛ balalen tigɛ ka se ka na ni wajibi diinɛ ye ka kojugu fanba camanba de k'an ka jamana kɔnɔ ni diinɛ ko ye an ka lakanabaw ye wulikajɔ kɛ dɔ faraɲɛ kɔnɔna na ka tɛgɛ da u caman kan min ye ka dɔn k'a fɔ a kɛra bafa ni kilicɛ de ye o sen fɛ u ni maa o maa bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni olu nɔ kunbɛn kow la k'u tɛgɛ da camanba de kan o min kɛra min ye ka dɔn k'a fɔ nara marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya Modibo Keita ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kɛra cogo di an ka lamɛn. Waati laban in na an ka wulasiri tabaw bɛ wulikajɔ la kosɛbɛ nara marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la komini min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Ɲamana ale kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen nɔ ni o bɛ wele ko Bamajugu ani Ɲamana cɛ a bɛ kilo 30 ani dɔɔnin bɔ o yɔrɔ kɔfɔlen kɔnɔna na min ye a dɔnna k'a fɔ yɔrɔ do yɔrɔ min ni a dogolen don kosɛbɛ ŋununukanw senfɛ a yirala k'a fɔ min ye Bamati wale kɛbaw ye o dagayɔrɔ de bɛ o dugu kɔfɔlen na o kama sa min y'an ka wulasiri tabaw ye u ye wulikajɔ sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la Colonel Bubakari Yansari
Masiri Sanogo ni ale yɛrɛ ye fɛn min ye an ka Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ye i ka dɔn Nara marabolo ka taa se fo Katima ale ye wulikajɔ sabati a n'a ka cidenw u bɛ kɛnɛ kan nin waati in na larawuliw kɔni bɛ sen na an ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye dugu jukɔrɔ muguw kɔni ye ko u ye olu dɔw labɔ min yɛrɛ fana ye sigankɛ bɛ maa minnu fana na ko olu yɛrɛ fana maa caman bɛ nɔ i ka dɔn tɛgɛtara minnu ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na nin waati in kɔnɔna Nara marabolo kɔnɔna na kuma ye k'a fɔ tuma ni tuma min ye bamati wale kɛbaa ninnu ye u bɛna dalakɔrɔbɔliw kɛ Nara dondaw fan fɛ nka siga tɛ min na wulikajɔ min sabatilen bɛ Nara Wolomasiri tabaw fɛ o kɔni kɛn bɛ sababu an bɛ don min na i ko bi ka dugu a n'a duguden bɛɛ lajɛlen lakana ka dɔn k'a fɔ sanga in na Nara yɛrɛ dugu kɔnɔ basigi bɛ yen sabu bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka baara kɛ a kɛcogoya la minnu bɛ san ni olu ye feerekɛlaw ye ani sannikɛlaw olu k'u ka sanni feere kɛ a kɛcogoya la minnu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ni olu ye nabaw ye ani baarakɛlaw ye olu bɛ ka na u ka baaraw kɛ ni ka sigi ka taa a kɛcogoyaw la ka dɔn k'a fɔ basigi ale bɛ Nara kɔnɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ yarabiya la basigi min kuma bɛ ka fɔ ka ɲɛsin Dara ma ala k'o basigi ni ka yakubaya jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu kelen kɔnɔna na min y'an ka sɔrɔsilakaw kɛrɛnkɛrɛnnen olu ka chef d'état-major ka taa se minisiri min bɛ i ka dɔn ka fɔ an ka jamana lafasa kunna n'i y'a sɔrɔ o ye Sadio ye olu fila bɛɛ lajɛlen baara in a bɛ ka kɛ cogo jumɛn de la wulikajɔ jumɛn de b'u fɛ ka se ka nin baara ninnu sigi sen kan an k'u lamɛn. Ultimement y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko u ka priorité ye élection de donc an b'u depuis là an commencé a hakilina falen ɲɔgɔn pour que ko fana parce que élection tɛ se ka kɛ ni sécurité tɛ donc an ye opération dɔ daminɛ an bɛ ka hakilina falen kɛ pour que don min na n'a fɔra ko ka élection kɛ élection sécurisée an labɛnnen don déjà filanan ye min ye depuis san 6 maintenant réforme min bɛ sen na armée kɔnɔ mɔgɔ ye LOP uniquement loi de programmation militaire mɔgɔ y'a mɛn donc an bɛ ka baara k'o de kan o kɔnɔna la yɛlɛmaw de bɛ ka kɛ baara bɛ ka kɛ pour que an ka capacité ka yɛlɛ donc o kɔnɔna la an bɛ ka baara kɛ ressources humaines kan ressources humaines mun ye u bɛ ka recrutement kɛ recrutement camanba de ye et puis an nana recrutement 2 de kɛ sabanan de bɛ sen na sisan ka sɔrɔlaw recruter filanan ye mun ye o ye ka formation min don sɔrɔsiw min bɛ formation min na formation a mana kɛ officier ka formation ani sous ani sɔrɔlaw ka formation ɲinan kɔni ministère y'an dɛmɛ vraiment an sera ka formation bɛɛ kɛ n b'a fɔ a ka ca ni san 10 ɲɔgɔnna ye ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ o san kelen kɔnɔ formation bɛɛ sera ka kɛ CAT Kapɔrɔ Jala Sergent Jala CIA BA1 BA2 a bɛɛ y'a kɛ san kelen kɔnɔ a famana hakɛ quoi donc ministère de k'an dɛmɛ o la o ye école ni école tɛ kelen ye application cours de capitaine officier ka formation min bɛ ka taa o fana bɛna sen na mun yɛrɛ bɛna a kunbɛn cɛ o ye école guerre min kɛ la kɔsan in na vraiment volonté politique bɛ pour ka se ka o école guerre in kɛ la pour que sɔrɔsiw ka formation bɛɛ kun bɛ cɛ yɔrɔ min na o de ye école guerre o filanan an b'a fɔ olu ma ko mécanisme opérationnel de coordination MOCO o mɔgɔw an sɔnna olu ka fara an kan an sɔnna fana ani sɔrɔsi minnu tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔrɔlen gɛlɛyaw nalen n'u taara n'u tilara ka faamuyali kɛ ka segin ka na an sɔnna fana olu ka fara an kan an bɛ se ka min wɛrɛ fɔ o kɔnɔna la an bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani mɔgɔ seginnenw danaya b'an ni ɲɔgɔn cɛ o mɔgɔ seginnenw de caman bɛ yen u n'an ka mɔgɔw olu de bɛ ka Gao administration na population sécurisée u bɛ Menaka u bɛ Kidal u bɛ Tombouctou. an balodan k'a fɔ ni tun ye ministre ka taa se sɔrɔsiw ka ɲɛma ni tun y'olu ka ɲi u y'a fɔ cogo min na n'a kun tɛ dɔ wɛrɛ ye jamana in basigi ni lafiya u bɛna sira o sira fɛ ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ irisila ko kuma cayalen b'an ka jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ k'i ta fɔ Adama Jɔngo ale ko kun foyi t'a la ni irisila nana k'i ka dɔn u bɛna irisila de bila diɲɛma bɛɛ ɲɛ ko y'a kunba de ye minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn sama na bibi na ko la ko n'o kɛra olu minnu bɛ ɲɛfɛ ko irisila mana na ɲɔgɔnya dan ka jamana ma ko jamana caman bɛna ɲɛsin irisila ma ko de ye u kɛ kun ye ka bala da ko ɲɛ Adama Jɔngo ye kuma min fɔ o filɛ. Europe jamanaw ka ni wulikajɔ in ti Wagner ko ye koyi nin ti Wagner ko ye parce que n'i y'a lajɛ Europe jamana ninnu si tɛ yen ko mercenaire tɛ jamana min bolo mercenaire société b'a jamana ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na wa u b'u bila ka taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la u mago ɲɛ baara dɔw kama nka laɲini ye min ye kɛlɛ yɛrɛ kun ye min ye c'est pour que Russiw kana se ka u sen don Sahel jamana ninnu ka nin kɛlɛko in na parce que ni Russiw ka nali kɛra sababu ye Mali kɔnɔ bi ka na ni basigi ye Burkina bɛna ɲɛbɔ a fɛ k'o ɲɔgɔn kɛ Niger bɛna ɲɛbɔ a fɛ k'o ɲɔgɔn kɛ Tchad bɛna ɲɛbɔ a fɛ k'o ɲɔgɔn kɛ Mauritanie yɛrɛ déjà Mauritanie ni Russie a accord signé ka ban donc
Europe jamana nu ɲɛ b'a la ni Mali ta ye ni a kɛra ɲɛtaga fɛn ye ko a nana ni basigi ni lakana ye donc Sahel jamana tɔw fana bɛɛ lajɛlen de bɛna wuli ka Mali ta ɲɔgɔn kɛ n'o kɛra mun de bɛ kɛ ni Sahel jamana nu bɛna bɔ Europe bolo a bɛ don Russie de bolo o kɔlɔlɔ fana o b'a dan ma o kɔlɔlɔ fɔlɔ ye min ye dugu jukɔrɔ nafolo min bɛ yen ni diɲɛ bɛɛ bɛ ka boli a nɔfɛ n'i y'a sɔrɔ i bɛ se ka diɲɛ contrôler o ye jumɛn de ye o ye uranium de ye ale de bɛ kɛ ka bombe atomique dilan ale de bɛ kɛ ka an ka kuranso belebeleba ninnu dilan n'u b'a fɔ ko centrale atomique ka kuran di an ka diɲɛ duguba ninnu ma o dugu jukɔrɔ nafolo ye uranium o caman de bɛ nin Sahel jamana ninnu dugu jukɔrɔla la sisan yɛrɛ min ta bɛ ka bɔ o ye Niger de ye o bɔli yɛrɛ sira kan de Faransi kɛlen bɛ premier ye diɲɛ kɔnɔ nucléaire sira kan donc ni Russie de nana ka se ka na ninnu convaincu ni a ka baarakɛta ye ka se ka basigi ni lakana nati n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na donc ni jamana ninnu mana ɲɛbɔ ka Russie wele ka t'u ka jamanaw kɔnɔ Russie bɛ Sahel contrôle ta n'a ye Sahel contrôle ta dɔrɔn ça veut dire k'a ye diɲɛ contrôle ta n'an bɔra hali uranium sira kan Sahel jamana ninnu kɔnɔna na ka taa Mauritanie fo ka taa bila Tchad point stratégique dɔw bɛ yen n'i sera k'olu sɔrɔ k'olu maîtriser dɔrɔn i bɛ se ka farafinna yɔrɔ caman contrôler i bɛ se ka hali diɲɛ yɔrɔ caman contrôler donc kɛlɛ min bɛ yen Wagner ko tɛ société de mercenaires ko tɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ Russiw de kana se k'u tɛgɛ da Sahel kan a kɛlɛ bɛɛ de filɛ nin ye. An balona k'a fɔ ni tun ye adamadenw ko kan ye n'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni kun kelen b'a la n'o y'an ka jamana ka ɲɛta ye Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye min ye kulu min bɛ yen n'olu bɛ wele ko JPM olu ye wulikajɔ kɛ kununko ka se ka kɔkɔtɔrɔma bɔ ka taa i ka dɔn k'a fɔ Russie la o lasigiden so ka taa waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin ma u ye baara in kɛ kɛcogo jumɛn de la Seydou Tall b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Seydou Tall ne JPM secrétaire relation extérieure an nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na bonyamasegin kɛ ambassade Russie la c'est-à-dire depuis 2016 an bɛ ta ka pɛrɛn min na Ala y'a sabati n'o ye Russiw ka nali Mali la ka na an ka armement dɛmɛ ka na armée dɛmɛ donc aujourd'hui bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ duti la sisan kɔni a bɔra duti la donc an bɛ yan bi pour que ka na ci wara di Russiw ka ambassadeur ma minnu y'a kɛra sababu ye k'an ka pétition lase pétition min n'a kɛra depuis 2007 fo bi k'a bɛ million 8 ɲɔgɔn na donc vraiment bi ye nisɔndiya don an bolo par rapport à cela o de y'an se yan bi Wagner ko nin o ye mɔgɔw hakilina gouvernement yɛrɛ y'a démenti kɛ ka fɔ ko Wagner tɛ donc mɔgɔ minnu b'o fɔ o y'olu hakilina ye mais n bɛ kelen kɔni dɔn Wagner o tɛ foyi ye société privée dɔ d'appellation don maintenant c'est mɔgɔw bɛ ɲininka min kɔ Mali sɔrɔdasiw yɛrɛ ye Wagner ye parce que n'i ye formation adéquate sɔrɔ o y'i kɛlen ye Wagner ye donc an dun ka mɔgɔw taara Russie la ka taa formation ɲini donc ils sont formés ils sont bien formés et puis formation kɔfɛ fana ils seront équipés donc Wagner ko nin peut-être que u bɛ se k'a bila u kunna kɛ sinon Wagner finman fana b'an bolo fɛn bɛ ka kɛ sisan kɔnɔdimi tɛ o ɲɛdimi don mɔgɔw ɲɛ bɛ sɔrɔdasiw ka avancer la sur le terrain. An balona k'a fɔ ni tun ye Seydou Tall ka ye u y'a fɔ cogo min na wulikajɔ la bi jamanaden fanba bɛɛ lajɛlen bɛ ka i tulo ma da an ka jamana kɔnɔna na min ye basigi ye ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'i sigi k'o jateminɛ e k'a dɔn n'o sabatira fɛn o fɛn b'an ka jamana kɔnɔna na k'o ye ɲɛtako ye a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ cogo la an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya o bɛna sira min fɛ Ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye Moti marabolo kɔnɔna na gɛlɛya kɛra sababu ye maaw bɛ ka b'u nɔ na o maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɔra u nɔ na wulikajɔ y'a sababu ye o dɔw bɛ ka b'u nɔ na Moti marabolo yɔrɔ wɛrɛ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la o dɔw b'u ka sira di an k'u lamɛn. An bɔra an ka dugu la yɛrɛ le 14 terroriste o kɔni nana sɔrɔ an ka dugu la an sigi pendant des siècles an ye san caman de sigi u nana ka na sigi mɔgɔ sugu de fulaw de parce que fɛn dɔ bɛ fɔ a b'an yɛrɛ kamana gan a b'an tɔɔrɔ fana mɔgɔw b'a fɔ ko terroriste ko siya bɛɛ b'a la mais an minnu bɛ terrain kan tiɲɛ yɛrɛ la nin kuma a b'an kamana gan parce que an b'a dɔn réellement minnu b'a la minnu bɛ ko jukɔrɔ an b'o ka ɲɛmaw dɔn ka na fɔ o kɔfɛla la an b'o somɔgɔw dɔn an b'o faw dɔn an b'o baw dɔn an b'o bɔduguw dɔn donc ni mɔgɔ wɛrɛ bɛna fɔ ko siya wɛrɛ b'a la min tɛ fulaw ye a b'an kamana gan parce que an b'a dɔn fulaw minnu b'an kɔni fɛ effectivement o ye fulaw dɔrɔn tout dernièrement an ye wotoro fila de fa ɲɔ la jaka ka taa d'u ma o ko k'an ka na ni jaka ye an bɛ jaka an b'a bɔ an bɛ taa d'u an ye wotoro fila de fa jaka wotoro fila k'a fa ka taa d'u ma o kɛra même pas 2 semaines o y'o ka ciden bila ka na an ka dugu la an ka fula welenkɛra denmisɛnw an taara o ka wele jaabi o ka ɲɛma a ko bon sisan ko kuma jan tɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko depuis o nana sigi yan ko an ka tɔɔrɔ ma se olugu ma an ka degun ma se olugu ma mais olugu y'an wele bi k'o bɛna o ka ci de fɔ an ye
ko an ka taa fɔ an ka duguw la ko an ka wuli sisan ka yɔrɔ bila ka taa sisan ka taa sini sɔgɔma la ko ni sini sɔgɔma ye maa o maa sɔrɔ dugu la ko su don ko an y'a mɛn wa tɔw bɛɛ y'a jaabi ko Alahu akubar an ko an y'a mɛn an ye ci mɛn an filɛ nin y'o sigili la bi. an ka gati kɔnɔ an ma foyi ta ka an muso yɛrɛ ka minɛn na an kɔni an jija an ta k'an boli la ka boli an foyi bɛ sɔrɔ an bɛɛ bɛ se an dama an tɛ si ɲɔgɔn kan. adamaden don ni balo tɛ don minɛnw dama minɛn yɛrɛ filɛ nin ye o bɛɛ ye finibolo ni dɛbɛbolo dɛbɛ ɲɛnɛman tɛ fɛngɛ ɲɛnɛmanw tɛ. sɔrɔsiw nana Bayangara n'a fɔra ko Bayangara dugu dɔn an bɛ Asimi wele an bɛ ministre de la défense wele a nana Bayangara a ye layiru min d'a ma a ko layiru t'i ma dɛ dugu fila biɲɛ banaw bolila ka na u bɛ sɛbɛn donc hali n'u nana lakana de ko don an b'a deli a kana lakana ye sabati. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maaw ye maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni gɛlɛya kɛra so ye k'u walawuli ka b'u ka yɔrɔw la an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala an bɛɛ bɛ kule la Malikura de nɔfɛ yarabi Malikura k'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'an tɛgɛ kɔrɔta Mali min nɔfɛ an bɛɛ daba kuma la wa o k'a sɔrɔ an bɛɛ kɛ fɔtaw bɛ sira sɔrɔ an bɛɛ sigilen bɛ lafiya la an ka sigi kɔnɔ Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ assise min bɛ yen n'o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka maliden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fɔcogo la olu ka se k'u tɛgɛ da takurunda kelen na Mali kɔnɔna na mun ni mun de kan ka kɛ ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka sigi ka baara kɛ ka kuma bɛnma kɛ fɛn min kan k'o baaraw ka yakubaya o baara minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o baaraw daminɛna an b'a lɔn k'a fɔ mara yɔrɔw la fɔlɔ bi a kunjɛli baaraw bɛ i ka dɔn k'a fɔ jamana faabakɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ o min bɛ sen na min i ka dɔn k'a fɔ maa 1000 bunyanko ka bɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ka na dɔw b'u hakili di min i ka dɔn k'a fɔ sangaw fɛ yen Véronique Dambele baara min bɛ sen na bi e b'a filɛ cogo di. ne ka laɲini maliyɛnw bɛɛ ka bɛɛ kelen na n dun y'a ye kɛnɛ in kan bi mɔgɔ caman tɛ se k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ bi yan mais a fanba o bi yan ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ bi yan ka duwawu ta an ye donc anw fɛ nin kɛnɛ in kɛnɛ wasalen don kɛnɛ mun dira anw ma Ala fɛ maliyɛn ka sigi u ka kan kelen fɔ an k'a fɔ ɲɔgɔn ye an kan ka wuli k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min pour que Mali ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye sangaw fɛ yen Véronique Dambele ye kɛnɛ in ka ɲi maa dɔw b'u hakili di kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔrɔbɔrɔmaw e ka dɔn ka taa se jamana ma yɔrɔ wɛrɛw ma dɔw b'u hakili di an ka dɔw lamɛn. Moi, c'est Madame Sidibé Djanababoli. Je suis membre du bureau Tabidar Pulakou Mali. Réforme bina sur assise kono. Fin wo fe bina bo assise kono. Anga autorité amba nyinu fe. Mali beta nya chugomi. Mali bi boni kololo kono chugomi. Autorité ku fara nyogon kan. Anga nyogon deme mo ko kelente se. Ni ya fuko autorité iko peuple, ni ko peuple iko maraba. Jamana de sekanye ni maraba nyumantanna. Jamana de sekanye ni de nyumantanga jamana kono. Donc il faut que ambi fe wo fe minabi anga beto ino. Anga jamana imbasigi nyanyini ka moi c'est Fatouma Touré, je suis membre de la délégation de Gao. An nana assise la tani an ka fɛn wɛrɛ ɲini ou bien an ka fɔ Mali ka kɛtan ka kɛtan an yɛrɛ an sirannen don cogo min ani an tɛ se ka foyi kɛ marifa an ka yɔrɔ la mɔgɔw bɛ faga cogo min donc an ka recommandation majeure de ka se k'a ɲini ka marifa nin bɔ hadamadenw bolo pour que an bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ quoi hakilisigi a tɛ Gao denmisɛnninw tuma dɔ la marifa man kan bolo u tɛ se ka taa école la mɔgɔkɔrɔbaw dɔw bɛ yen nɔ u bɛ bɔ ka bin Ala ni n'u ye marifa mankan mɛn wallahi a bɛ k'u sara ye donc dans ces conditions là mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko balo bɛ yen nɔ quoi mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko an bɛ changement na ka sɔrɔ nin ko bɛ anw kan. Ne tɔgɔ madame Fatumata Mayiga présidente de l'association Nafawe de Gao. An ka baara yɔrɔw bɛɛ ka taa nord la nord dugu dɔw bɛ yen depuis 2012 jusqu'à nos jours état tɛ yen il y a l'absence de l'état par exemple à Kidal ou bien à Taoudeni ou autre donc pour que nafa yɛrɛ ka se population ma faut que état ka jɔ a jɔyɔrɔ la. Ne tɔgɔ ye Sidiki Traoré ne région de Bayangara rapporteur ye. Bon Bayangara kaw ka laɲini ye Mali bɛɛ ka laɲini baara min bɛ yen sisan insécurité min bɛ yen an fɛ Bayangara a sera a dan ma o caman kɛra aw bɛɛ y'a mɛn mɔgɔw jelina mobili kɔnɔ mɔgɔw kantigɛra ko caman de kɛra donc an ka laɲini fɔlɔ hɛrɛ kɛnɛya hɛrɛ ka basigi mɔgɔw ka se ka taa ka na siraw ka dayɛlɛ an ka dumuni sɔrɔ an ka du ka ban an ka se ka nɔgɔ hɛrɛ la voilà o dɔrɔn de an laɲini école yɛrɛ ka dayɛlɛ an ka école ninnu ba caman de da tugura o bɛɛ ka dayɛlɛ. Bon ne tɔgɔ de ye Mamadou Goudiankile de ye ne de ye président du mouvement de défense de l'ambassade au pays Dogo. Bon ni assise min kɔnɔ kan an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye sécurité vivre en paix an bɛ min ɲini an bɛ bɛn de ɲini bɛn ni an ka paix kɔnɔna na lakana kɔnɔna na faso ka an dɛmɛ an b'o de ɲini. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye min bi fɔ ni ka sɔnni sigi o kan jamana in lakana ka bɛɛ tɛgɛ da takurula kelen na lakana de y'a fanba ye o wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ kule n'o ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'o baaraw sigi sen kan
note ambe yɔrɔ minɛ ko bi k'i to kɛrɛnkɛrɛnnen na Bamakɔ kɔnɛ na e tɛ se ka fɛn caman fɔ Mali fan caman fɛ k'o la dɛ min ye ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ bi jamana ko kuma tɛ se ka fɔ o yɔrɔw la yɔrɔ caman bɛ bi i tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si mara bɛ maa wɛrɛw bolo minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni maa t'olu dɔn n'an ka jamana mara ye k'a sɔrɔ k'u ka marifa daburu n'u ka se n'o baaraw de kɛlɛla ka bɔ yen an ka jamana kɔnɔ na bɛɛ b'i tɛgɛ da takunda kelen na Mali bɛɛ lajɛlen bɛ ka wulikajɔ min kuma fɔ n'o ye an ka jamana bɔ nɔgɔla ye n'o ye an ka jamana sabati ye fɛn o fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ɲɔgɔnna tɛ yen sɔrɔ o sɔrɔ yɛrɛkunsɔrɔ de ɲɔgɔnna tɛ n'an y'an yɛrɛ sɔrɔ waati min na k'a fɔ ko gɛlɛya foyi t'an kan n'an ka jamana ka sariyaw labatolen an b'olu de labato an y'o de dɔn wa an b'o de sira kan n'o baaraw sabatira jamana fanda naani fɛ yɔrɔ yɔrɔ o ye basigi donnen an ka jamana kɔnɔ ala ka baara ninnu kɛ ten hokumu kelen kɔnɔ na min ye maître Demba Traoré ye ale yɛrɛ bɛ sigi ka fɔ yen ale b'a kɛnɛ kan ale b'a filɛ cogo di an ka lamɛn. Vraiment bɛ sigikafɔ sigibagaw fo u waleɲuman dɔn k'u barikada u sigikafɔ ye damu ye sigikafɔ bɛ kɛ ni ko dɔ de mun de kɛra bi jamana kɔnɔ bɛɛ ko ko sanfaba bɛɛ ko gɛlɛya bɛ yen lakana ko gɛlɛya bɛ yen dunkafa ko gɛlɛya bɛ yen kalanko gɛlɛya kɛnɛya ko gɛlɛya bɛ yen mais ni gɛlɛya nana ni jamana kɔnɔdenw ma sigi ka kuma ɲɔgɔn ye gɛlɛya bɛ fura sɔrɔ cogo di a ti fura sɔrɔ dɛ donc sigikafɔ in kun ye o de ye gɛlɛya minnu b'an an yɛrɛ ka yeta ye jumɛn y'a la an ka fura jumɛn de b'an bolo k'an bɛ se k'u di ka gɛlɛya in furakɛ sigikafɔ in kun ye o donc n bɛ sigikafɔ in sigibaga bɛɛ fo ka nabaga bɛɛ fo minnu y'a bila ka ɲɛ depuis an ka togodaw la ka na se yan ma n ka fo parce que ni dugumata ma ɲɛ sanfɛta tɛ ɲɛ dɛ n'i y'a ye bi ta jama nana aw yɛrɛ y'a ye an gumanba de mɔgɔ mun nana vraiment ka bɔ hakili ma donc an bɛ mɔgɔw fo ka nabagaw fo k'u waleɲuman dɔn fɛn minnu natɔ sɔrɔ o ka n'u tatɔ sɔrɔ k'a ɲini sigikafɔ in kɔfɛ décision fɛn fɛn bɛ ta jamana tɔgɔ la a ka waleya hali n'a bɛ kɛ dɔ ka ɲɛkumu kan décision ka waleya parce que bibi na bɛɛ ko ko gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya dun i tɛ se ka furakɛ ka bɛɛ ɲi bɔlen to dɛ fura dɔw bɛ kɛ dɔ ka ɲɛkumu kan donc faut que an ka sɔn o ma ka jamana bila an bɛɛ sanfɛ o de fana bɛ kɛ sababu ye population an b'a fɛ nafa min ka sɔrɔ jamana kɔnɔ nafa bɛ sɔrɔ. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala maître Demba Traoré ni tun y'ale kan IRD tɔgɔ la a fɔra cogo ale ye IRD maa ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya ala k'o sabati min y'an ka sanfɛkalanden dɔ ye bi an ka jamana kɔnɔ n'a dogolen tɛ maa la bi ale ka wulikajɔ fanba ye ko an ka segin an yɛrɛ ka danbe ma an taabolo an ka kan an k'olu dɔ ba la Aziz Traoré don sigikafɔ in kɛnɛ kan Aziz e yɛrɛ ko cogo di. Ne tɔgɔ ye Aziz Traoré. An kɔni b'a kan mɔgɔw k'a dɔn ko jama fanba kɔni binnen don hakili kan dɛ parce que u tɛ ka kuma kanko yɛrɛ la depuis sɔgɔma u bi français fɔrɔ la ne de bɔra ka fɔ u ka français fɔ in nɛmɛ mɔgɔw ka bɔ a kalama u k'an ka kanko in kɛ sɛbɛko ye n'o tɛ nin tɛ dɛ n'i ka kan dɔrɔn i ka sariya kɔnɔna kɔni baara bɛ k'a la o diyagoya don kalan bɛ k'a la dɔ y'a fɔ sisan ko k'a ka fɔ Mali yɔrɔ bɛɛ la bon o tɛ se ka kɛ n'a ma kɛ langue officielle ye donc a ka kɛ langue officielle ye kalan fana ka k'a la a bɛ se ka kɛ an bɛ retard min ta école la n'an baara kan ka kan na o b'a la mais ninnu an bɛɛ bɛ hakili jɔnya de la yan nɔ ta e yɛrɛ tulo t'a la bɛɛ bɛ tɔgɔ banna o kɔrɔ halisa an bɛ constitution kɔrɔ kan donc an tɛ yen fɔlɔ quoi ni assise de banna n'an kan ka kɛ an bɛna bɔ a kalama n'u kɔni bɛ fɛ Mali kɔni ka don kura ye u k'u yɛrɛ lakodɔn sariya la dɔrɔn de ko Asimi yɛrɛ k'a fɔ k'u yɛrɛ lakodɔn sariya la. An tun y'a kuma fɔ depuis bi ma se n ko n'aw ko ka Mali sigi kura ye fili min kɛra n'o ye an ka to ka kalan kɛ walikan na an ka wari bɛ walikan na an ka fɛn bɛɛ ye tubabuw ta ye a sɔrɔlen don kan de fɛ n'a ma yɛlɛma foyi mɔgɔ fɛn fɛn donna salle kɔnɔ ni mɔgɔ damadama tɛ a tilan bɛɛ kumana tubabukan de la a si tɛ tubabu ye fo dɔw yɛrɛ y'a yira ko président kumana kan min na u m'a faamu mais même président yɛrɛ den m'a dɔn a fa kɛ ye min fɔ ouverture don o ye refondation jumɛn ye malidenw mana munumunu cogo o cogo i b'i tilen kɔ la o ka fisa kɔ la minimini ye quoi n'a fɔra k'an ka kan ta a m'a fɔ ko dugusajɛ bɛɛ ko an ka équipe document bɛɛ yɛlɛma an ka kan na o ko tɛ o mais n ka sira bɛ taa don dɔ la français nana don dɔ la a ye bi sɔrɔ wa a fana bɛ taa mɔgɔw kɔni bɛ ka kuma dɔrɔn parce que tubabukan fɔ ka d'an ye n'o t'a bɛ fɛ ka jamana kura sigi fili min ye Modibo sɔrɔ halisa Asimi nana discours kɛ o fili kelen kɔnɔ n'an taa min. An balona k'a fɔ nin tun ye Aziz Traoré kan ye fɛn min bɛ yen ni maa bɛ se k'o fɔ o de ye bi an ka jamana kanko ye nin mɛnna bɛɛ b'a fɔ wa i k'a dɔn u bɛɛ bɛ sigi n'i y'a daminɛ kuma ɲɛnama fɛn o fɛn bɛ yen n'o kan ka fɔ faso kɔnɔ bi ko fasoden bɛɛ lajɛlen bɛ wuli k'i jɔ n'a ye ɲɔgɔn fɛ o kumaw bɛ fɔ kanw na kan minnu tɛ nanzarakan ye an bɛ tɛgɛrɛ fɔ fɛn caman na bi ka vɛsi ni karawatiw k'olu siri ka taa sigi kɛnɛbaw kan kuma caman bɛ yen a bɛɛ bɛ fɔ tubabukan na tɛgɛrɛ bɛ fɔ k'a sɔrɔ min y'a fɔ ale kɔni sɛbɛnni kalan n'i ko a ka segin ka taa caman kɔrɔ dɔn a fɔra minnu ye olu ye tɛgɛrɛ fɔlɔ caman bɛ yen u t'a dɔn ko min yɛrɛ fɔra o de ye gɛlɛya fanba ye an ka jamana kɔnɔ an bɛ deli ka nin fɔ an ka kan minnu bɛ bi n'olu y'an ta ye an ka jamana kɔnɔ ni ko n k'o la ni bɛɛ bɛ sɔn an k'an ka fɛnw fɔ o la n'an bɛ ɲɔgɔn jɛ an bɛ ɲɔgɔn jɛ k'an to o sira kan n'an bɛ sɔn ɲɔgɔn ye an bɛ sɔn ɲɔgɔn ye k'an to o sira kan nka n'an ka kan an balala k'a fɔ kuma caman bɛ bi
abi bolombola kono menena bebi ta fola ko so ka ma famia de kui na so rabi fo kana ambele gele bi nyon vo me kami no fe adobe do la fendo bi gele o tike gele adobe do la mi jeni fendo yi antna jeni oyi anga kaundoni bala bi ministre nyama mbanga jamana kuna bi na kuma chama fo aba fo bomananga dila wa ma chama ba fo ku ba ka kuma medika so ke ate bomananga yu e ka do korobro de nga ba ka kuma la sili famba ke bi bomananga na dorete abi fe foto de unde ka famia anga jamana kuna na bi ne jamana yeni bara u damene anga campagne ula ubi kuma be fo bomananga na ubi zana do da e reta do ni zana yeni meni politiquement te ta don itame wa iti ini ka don ere ku yeni mbomeni nganu ko ni taraka ba ai otik machi foible nazara kanko we gelea badi we fli badi ukani mbwa konana sango amisa kanyo fami anga kano duna bala anga yini fami ga sorofe ala kwa kila usabati nambora yi mi kado ka fo bi kulu dobe kraniana ni ya sono be ko ADG ulu ko ni yeka ire ka fo tiena la ka ko wuli ka job bi e kado anga jamana konana anga kene ya subaw kase ka don bi ka mautu ya ka boya kata jamana ko na kata furake ka sorandu ka jamana kanga wuli ka job la yeleke munu ye fanga umara kase ka do bini bana na ka furaka nga jamana ko na ku wakli matola abi aletna matofo ngale redi ya amado e mindu sukashi bala mamudu abanye fanye angalame ne bora ko ka amame ko sobe furaka le ko indo ne dusu de kashira ne bole wallahi ne dusu de kashira ne tsaka famu tukushira ne bata en general de ne to boko tofu ne tsaka famu ko jamana nyemo e ka jamana marasa mo gansa e ka jamana marasa ta e ka jamana marasa wofla e ka premier ministre yake jamana kono ka ministre des affaires étrangères yake ka ministre de la défense yake ke ka bana amola kanga kela ko take bo jamana kono ka te frake ko ka amola kanga kilo jamana ngi ante tiafo nama alpha fo nama bubu fo nama asimi fo amola de kaka kanga jamana mararo la ko kulu banda kulu bora jamana kono ko ta jamana ko ka ta frake la amola de kanga kuda wani de ba décision ta mauma ni bana ambe sa no fa itibo jamana yaka yere mohorasa depuis le 22 septembre 1960 jamana nyamo jul tebana nyonko na fara ko halsa ko frake ikero tinon fa jamana kono ko am se kan baske muna ni mo manake ko ibse gira frake jamana kono ne klo indi ni atete me doko kun flan ko ne taranga doko troso dola doko troso ko ma ko bo sakatani frake clinique dola no ko mo sababula ko sabula ko minentia no o yanga doko troso publique dole ko minente o yarna budda ma du seje clinique dola ne tara clinique la doko ay ne klo laje aklara ne ay minam ke ne klo laje effectivement ne tara doko troso publique na te aklobina ay caméra do klo kono ani anga écran 14 fitini do aklara ni ko docteur ko ma kulu ke tene fle anga doko troso bala kimna fle clinique la ko passé ko minente mena mara ko ni comme tele écran 14 ni ani kalando caméra do klo la woni ndete anga doko troso la ko ndete woni ye joli akoma ko million shegi ka caméra kala ni million kele nga bela jele million kononto no tanga doko so bala koti abe doko so misani muna a doko do be baraka ala nga doko so bala e so ko fam to di ambalo da ka foni ti Mahmoud Daoukaye anga jamana kono bini na nyone chama ambe dugo ke ala ka clignement de dama nga changarani ngwe ikada on chama be amba wasa dola note bana do be bi ni tara kenya soba ula bi munumunu ka fe beke kase ka don bi jamana ka kenya soba ere na frako jamana de famba walma ni tara ibe wele kereda de fe ki kanzoro yamfe do rete de montogola tai ni tara e bi franyma sura walma e ka do bi ta tai no ka fragale nyimande kila ni dabal bango ya fratu ko na ka fere betike jamana de bi barake de akanga fraka ka jamana kono na bi jamana ka hake usara na bananga nga fraka ya ami boya tinisita sete maomai walma betike ta France na Ameriki bana timambe e bi to ya sona la ka latike che obiki so we ka sura dobe dola mene munumbe o jamana ka muna o menengele untini kananga jamana ko ni dabal bango de ya foto mina o hakla kanga sabati de ka fandani fama kambe da makene kenela anga furakella anga jamana konana ala ko akla upma me sena fe ya rabbi ala ko akla ni ko lusindi nambora yi me kado ka fo bi amochi marabulo konana bela jelebi kado ka fo bi ka nyingalike basi ni lafia akanga na sira jumene fe muso faranyonga no Amazon ye ambalada ka fo onyema asma bari uluka faranyonga nyere abe munde ko fo anga asma baro lame sia be bala kado bala bozo bala flow bala marka bala bella bala koroboro bala parce que min bebe nyo soro mopti ali mosu bana donc association wille ke nan kara so kono ande be kuma an balma ke ofe aye ni dabla amani ande be kuma an chaufe ande u aya dabla amani donc kado be kuma ka côté la en flow be kuma ka côté la no kere jamana be basi ni jamana ma basi développement te si ko kele an tutado unna na imposanka mais si ça comme annana ayre bina Allah jannat se ka munke pour que ami nyo on deme amopti kaw an wo sudu baba koroy muye an be faso an be damakaka
wallahi degu famba yande ni cɛ sara an cɛ de bɛ sa ni den sara an den de bɛ sa ni balimakɛ sara an balimakɛ de bɛ sa degu mun bɛ muso la bi a tɛ siyasi la a tɛ cɛ la a tɛ muso la an de dusu kasilen don e ma ni bolo kala ne ma n'an bolo kala an bɛɛ bɛ dɔɔni dɔɔni kɛ a bɛ kɛ kunba kelen ye an bɛ wuli k'an jɔ su ni tile n'an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ ni ala sɔnna pour que an ka Mopti suduba bɛ se ka kɛ suduba kɔrɔlen an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn retrouver yan nɔ Mopti yɛrɛ région bɛ mun ladon Mali ye dan t'a la Mali ka gɛlɛya fanba bɛɛ bɔra bi de fait que Mopti minɛnen don parce que fɛn bɛɛ bɛ kun bɛ bɔ Mopti yan ni malo kun fɔra malo saɲɔ mana fɔ hali an kun tɛ engrais dɔn bɛɛ ka wuli k'u jɔ parce que muso kumakan bɛ lamɛn bi ala de y'o kɛ musow ye donc musow ka message de paix de lancer mun b'a to dusu ni hakiliw bɛ se ka kɛ kelen ye ni ɲɔgɔn faga ma bɔ a la développement tɛ se ka kɛ an bɛ sɛgɛn o sɛgɛn na bi Bamakɔ an bɛ degun o degun na Mali bi ya kɛlɛ de bɛ k'a bɛɛ s'a ma donc an ka kɛlɛ lajɛ an ka bɔ an na a t'an nafa a bɛ an mana mɛn cogo o cogo an bɛ tila ka segin ka kuma donc an ka yan'a ka kɛ c'est trop tard ye quoi donc n b'a fɛ k'o ci de lase n balimaw cɛw ni balimamusow ni Mopti région ni diɲɛ fan bɛɛ fana. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun y'a sumaw barika ɲɛ fɔra cogo min na dɛgɛ o dɛgɛ ka di bɛndɛgɛ ka di n'a bɛɛ ye n y'a fɔ a ye n'a ye malo kɛ dɛgɛ ye n'a ma bɛn kan an bɛ ɲɔgɔn mala nɔfɛ an mana ɲɔ kɛ dɛgɛ ye n'a ma bɛn kan an bɛ ɲɔgɔn ɲɔna nɔfɛ n'a dun ye kaba kɛ dɛgɛ ye n'a ma bɛn kan an bɛ kaba ɲɔgɔn na nɔfɛ n'an ye fini kɛ dɛgɛ ye n'a ma bɛn kan an bɛ ɲɔgɔn ka fini fara nɔfɛ wa dɛgɛ o dɛgɛ ka di n'an bɛnna ka dɛgɛ min dilan o dɛgɛ an bɛ bɛn kan wa i ka dɔ ye bɛndɛgɛ de ala k'an bɛn sanko an bɛ se ka basigi lafiya k'o nati an ka jamana fantan ne bɛla e fɛ cogo min na n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ min ye ka dɔ k'a fɔ falaw olu daga yɔrɔw jamana ɲɛma k'u ye wulikajɔba kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ka se k'olu saba ka se olu ma o baara min kɛra u ye fara ɲɔgɔn ba kɛ ni ka se ka ɲɛfɔli k'a ko kan o kumatigi min ye Zainabu Ture ka taa se Odile Dako ma olu b'a ɲɛfɔ an ka labɛn. Yan san na an ye baara caman kɛ an ye pipi caman sɔrɔ ala barika la mais o b'a yira k'a fɔ ko dɔ de y'a kɛ fana ni olu kɛra fala ye jamana ka falaw ye donc an ye fala 400 o de farala kɔrɔlen kan o faralen kɔrɔlen kan o bɛ kɛ fala 944 mais fala 11 bɔra o doni ninnu na parce que olu si tɛmɛna o kan an ye o sɔrɔ n'an y'o fɔ baara caman de bɛ kɛ sani o fana ka sɔrɔ o baaraw ɲɛ ka misɛn o kɔfɛ an ye compte bancaire dayɛlɛ olu bɛɛ kelen n'a ye ani ka kit scolaire di u ma ani ka taa u bɛɛ ka so ka u masala k'u tɔbɔtɔ ka lajɛ fɛn min bɛ o kan o kɔfɛ an taara u ka école la an ka baaraw la fana an ye cɛsiri kɛ gouvernement ye don kɛrɛnkɛrɛnnenya ta k'a fɔ ko nin don nin an y'o bila falaki falaw ye an bɛ a kɛ k'u majamu donc o ye octobre kalo tile laban an b'a fɔ min ma mois de solidarité o tile laban tile 31 san o san an bɛna o kɛ ani fana an ye dugukolo sɔrɔ dugukolo gouvernement ye min d'an ma min bɛna na kɛ ka falaw ka so jɔ ani fɛn fɛn bɛ kɛ k'u ladon o bɛ kɛ o kɔnɔ ani an ka baarakɛ yɔrɔ yɛrɛ ONAPIMA an b'o fɔ cogoya min na o fana bɛ kɛ o yɔrɔ la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye min ye ka dɔ k'a fɔ falaw olu ladoni kulu o ma ɲɛma u y'a fɔ cogo min na yarabiya la ala k'an kisi falaya o yɛrɛ mansango ka taa se ladon ma min ye gɛlɛya de bɛ na ni ninnu ye yarabiya la gɛlɛya fɛn fɛn bɛ nana ye ala k'o gɛlɛya o ni k'olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ an ka ndolatijɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya na olu ka faraɲɔgɔn kulu n'i y'a sɔrɔ kuluba min b'o ko kɔnɔ n'o ye fédération ye olu y'a yira k'a fɔ min y'an ka ɲinɛ ndolatanaw o maaw olu sugandira ka ban ka taa ye u bɛna taa ye kɛnɛ kan ndolati min n'a kan ka kɛ Cameroun sankura in kɔnɔna na o baaraw senfɛ ko Mali ka fini n'o ye ndolatan fini ye o tun ye nɛrɛ ni jɛma de ye an b'a lɔn k'a fɔ k'u ye yɛlɛma don a la yɛlɛma min donna na binkɛnɛ e ka dɔn k'o segira ka na tuguni o min kɛra Mamudu Ture ni bɛɛ lajɛlen kama Banfi ale b'o ɲɛfɔ ale y'a ɲɛfɔ kunnafonilaw ye an ka lamɛn. mayo kura min nana ala k'a kɛ mayo kunnandi ye Mali den bɛɛ lajɛlen ma fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka balontannaw ye bi an ye a ŋaniya ka mayo in bɔ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen k'a ye k'a fɔ denmisɛnninw bɛna taa joni ni mayo de an bɛ ka taa Coupe d'Afrique kɛnɛ de kan wagati dɔ la substitution de nana ni mayo jaune doni ye n'o tɛ an ka mayo yɛrɛ vert ni blanc de mais moment dɔ la an kan ka jouer vert la finalement ani minnu kun kan ka jouer hakila olu fana kun kan ka jouer vert la donc nous même on a décidé ka jouer jaune na o jaune de nana ten mais bi an ye mun kɛ an ko mayo bɛɛ présenté len parce que maquette ninnu dilannen an b'o yɔrɔ fɔ an ka discours la ani Malamini sigira k'o jatew minɛ ɲɔgɔn fɛ mayo jaune si la o
o bɛna kɛ maaw d'entraînement de ye ale ti bɔ fɛn kɔnɔ bilen mais ale bɛ komi ɲɛ mɛnna ale la de la kosɛbɛ an bɛna ale kɛ maaw d'entraînement ye donc ka innovation min don a la maillot vert in o bɛ segin a nɔ la donc an hakili b'a la k'a fɔ ni ala y'an dɛmɛ maillot vert ye jigi de ye donc an jigi bɛ jɔn kan an jigi bɛ ala de kan donc an b'a fɛ o tamasire a n'o jigiya vraiment o ka kɛ briefing ye ka biri an na ka taa coupe d'Afrique kɛnɛ kan ala k'an dɛmɛ ani kubu ka se ka na ni nisɔndiya ye jamana ala ka kɛ ten kubu ka se ka na n'a ye yarabi ala o kuma min fɔlen filɛ ala k'o kɛ sababa ye n'an bɔra ye 31 décembre ne y'a sɔrɔ o ye décembre kalo tile 31 ye i b'a fɔ ko kalo wɛrɛ tɛ yen 31 ye kalo min ye ka nin kalo in bɔ tiɲɛ don maaw b'i ka dɔn k'a fɔ ɲani ka bɔ sankɔrɔ kɔnɔ na ka don sankura kɔnɔ nka fɛn bɛɛ lajɛlen bi ye a la a ko senfɛ san o san bɛ fɔ a bɛ juguya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan yalima diinɛ min ye ka haut conseil membre dɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ o ye turukɔrɔbukaw fɛ yen Jalo Alimami Jalo ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in yɛrɛ a bɛ cogo di diinɛ bolo ka an ka lamɛn. An ka fɔtaw n'an ka kɛtaw ala ma bɛnna sawaba ma ala k'a kɛ ka sɔrɔ an bɛ ka ala ka sawaba ala bɛ min fɛ an bɛ k'o de ɲini ka sɔrɔ an tɛ an yɛrɛ ni dunge an tɛ fɛ k'o de fɔ maaw ye parce que ala y'o kangari de da nabilayi Dawuda ya ko ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bayna an-nasi bil haqq wa la tattabi'il hawa. Dawuda ne ala y'i kɛ kira ye k'i ci maaw ma k'i kɛ ne ala nɔnabila ye dugukolo sanfɛ kiri tigɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ala ka kuma yɛrɛ ala ye min fɔ wala tattabi'il hawa kana tugu i ni dunge kɔ fayudillaka an sabilillah adamaden mana tugu ko nin de ka di ne ni ye n bɛ fɛ k'o de fɔ i ye ala ta bila o bɛ kɛ sababu ye k'i fili ka bɔ ala ka siraba jɛlen ma donc an ye ala deli ala kana an fili ka bɔ ala ka siraba jɛlen ma bi kuma cayara kutubaw bɛ yɛlɛn fɛngɛw bɛ yɛlɛn ni san yɛlɛma sera ka ban nin fila bɛɛ lajɛlen ka ɲi nin fila bɛɛ lajɛlen kuranɛ ye nin fɔ an b'a fɔ min ma ko nazara kalo an b'a fɔ min ma ko farafin kalo tɛ yen nazara kalo tɛ yen jatecogow don nin jatecogo fila bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ donc ni jate fila bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ o kɔrɔ ko jate fila bɛɛ lajɛlen ka ɲi parce que fɛn min ma ɲi kuranɛ tɛ na n'o ye bon n'o jate dafara san yɛlɛmana mali la il faut reconnaître maliyɛn fanba n'i ye maliyɛn jɔ 100 96 ɲɔgɔn o ye silamɛ ye mais mali an ka baarakɛlaw tɛ sara arabu kalo la gouvernement tɛ jate bɔ arabu kalo la e yɛrɛ kelen ka so i ka baarakɛden sara i b'a jate minɛ tubabu kalo de fɛ donc e bɛ ka baara kɛ tubabu kalo la e tɛ se k'a fɔ ko tubabu kalo ko haramuyalen don n'o tubabu kalo yɛlɛmana san de yɛlɛmana ka dafa kalo 12 la o kalo 12 e nisɔndiyara k'a fɔ ala i ye san kelen fara ne si kan o tuma la ala ne bɛ nisɔndiya bi su in na n bɛ sɛ faga n bɛ saga faga n bɛ nisɔndiya ni n ka denbaya an bɛ jɛ k'a dun an tɛ gulɔ min an tɛ sigɛrɛti min an tɛ jɛnɛya kɛ an tɛ ala kuta kɛ an tɛ foyi kɛ cɛw ni musow tɛ ɲagami ɲɔgɔn na an bɛ nisɔndiya k'an ka dumuni caya su in na ka nisɔndiya k'i ye ala barikada ko parce que i ye san kelen fara n si kan hali n'o bɛnna kerecɛnw ta ma ne ɲɛ t'a la mɔgɔ min bɛ dalilu min bɔ i bɛ se k'i ni dunge de fɔ quoi mais i tɛ se ka dalilu bɔ kuranɛ kɔnɔ walima hadisa kɔnɔ min b'a fɔ ko parce que ko san yɛlɛmana ko nazara jate don n'i y'o yɛrɛ fɔ nazara jate o b'a yira k'a fɔ e yɛrɛ ka faamuya yɛrɛ man bon nazara jate tɛ yen jate cogo fila dɔrɔn de bɛ yen a fila bɛɛ lajɛlen fana fɔlen don kuranɛ kɔnɔ donc ne ɲɛ tɛ diinɛmɔgɔ la diinɛmɔgɔ min bɛ se k'o haramuya ni kuranɛ ye an balɔrɔ k'a fɔ ne tun ye Imam Jalo kan ye a fɔra cogo min na yarabi ala ka baaraw ka faamuyali ko ɲuman di an kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni ala sɔnna ma sankura o nisɔndiya ko ye an kana ta k'a bila dɔw bɛ t'u yɛrɛ kasara dɔw bɛ fɛn bɛɛ tɔɔrɔ a kɔnɔna na ala k'an kisi o ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kana na Umu Danbɛlɛ mun bɛ an karamɔgɔ an taga Bilimani jamana ka dugukolo yɔrɔ kɛra sababu ye ka maa dɔw bɔnɛ u ni na maa 72 ɲɔgɔn olu fana tununa dugukolo yɛrɛ in senfɛ ni waati na ɲininiw bɛ sen na n'an bɔra an bɛ taa fo Galisa talibanw y'a yamaruya k'a fɔ ko musolakaw tɛ voyager bilen ka sɔrɔ u n'u somɔgɔw dɔw tɛ ɲɔgɔn fɛ u bɔra ka kibaruya di kari do décembre kalo tile 26 la n'an bɔra an bɛ taga Kongo jamana kan Kongo marabolo la dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na maa dɔw kasarala u ni na binganiya wale dɔ senfɛ sanga ani wagati binganiya wale bɛ ta ka ɲɛsin Kongo jamana marabolo in na n'an bɔra an bɛ taga Libi jamana kan tungarake maa 28 ɲɔgɔn fɛnɛ bɔnɛna u ni na kɔgɔji la o kɛra sababu ye Libi jamana lakana tigilamɔgɔw ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa ninnu ma an karamɔgɔ tɛ min sɔrɔ ni kun dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabiya la maa maa bɛ n'i ye kasara sɔrɔ walima i ka dɔn k'a fɔ minnu bɔnɛn'u ni na ala ka hinɛ olu la minnu bɛ ni kasara bɛ yen ni olu sɔrɔ n'u bɛ bana dilan kan ala ka nin bɛɛ nɔgɔya an ka jamana basigi n'a lafiya a se masaramani ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ na